An balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2nan février kalo dɔ bi y'o tile 17 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ arajaba kalo la an b'a lɔn k'a fɔ bi y'o tile 15 ye jate la san kalo 7nan don hijira san 1443 san dugu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ sigikafɔba min n'i y'a sɔrɔ o bɔra ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na o gafew taara kunungo ni ka taa o yira jamana minisiri ɲɛma na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na tarata don mali lakanabaaw ni iricilakaw u ye fara ɲɔgɔn ba kɛ ni ka don dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ kɛ ka se ka maa dɔw kɔni k'olu minɛ ni k'u ba de bɛ ci ka wotoro dɔw jeni o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na kulu min bɛ yen n'a wele ko Fizi Mali olu y'a yɛrɛ k'a fɔ kulu bɛna bɔliba dɔ kɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin furancɛla fanga maa ɲɛmaw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo Suguninkura kɔnɔ na olu ka yɔrɔ min bɛ wele ko fura sugu maa dɔ de taara ka taa fɔ k'o yɔrɔ kɔni y'ale ta ye a tun bɛna kɛ tuɲɔgɔn na ye sugulamaw ye wulikajɔ kɛ ni ka kunnafonidilaw wele kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi gɛrɛntɛ selen an ka jamana ma maa caman bɛ k'i hakilila di o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara a la sababu kɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ Gawo marabolo kɔnɔ na an sɔngɔ yɔrɔw la wulikajɔ kɛbaa dɔw an b'a lɔn k'a fɔ olu ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye T-Site ye an sɔngɔ marabolo kɔnɔ na kilo 90 ani kilo 6 ka taa Gawo yɔrɔw la marifatigi dɔw de ye wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin o mara ma a kɛra so ni ka dugudenw kɔni ka se k'olu kɔni cari dɔw wulila k'u kunda Niger yɛrɛ kan dɔw taara Gawo dɔw bɛ an sɔngɔ nin waati na a yirala k'a fɔ u kɔni taara gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin maaw ma min ye dugu dɔw ye yɔrɔw la o dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ka tila k'o jeni maa caman bɛ yen ni ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma o kɔni kɛra sababu maaw kɔni ka taa fisaya ni sigi ye maa caman ka fɔ la bi ko wulikajɔ minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ bɛ sen na ko fɛɛrɛ ka tigɛ joona ka se ka wulikajɔ ta ni ka bolomakɛ ta ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma k'u dɔw bɛ kankɔnɔnaw la u dɔw bɛ yɔrɔ dɔw la bi minnu ye ekɔlisow ye k'a sɔrɔ ka wulila ka b'u sigiyɔrɔw la ko jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ ta joona ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin ma n'o tɛ ni maa corolen ninnu kɔni k'i ka dɔn k'u bilama ko cogoya foyi tɛ ko la u ta kɛlen bɛ kamanagan dan de an bɛ dugawu de kɛ min y'an ka jamana basigi ni lafiya ye o bɛna sira min fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ gɛrɛntɛ ye tali min kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka jamana maa ɲɛmaw ye wulikajɔba kɛ ni ka labɛn kɛ ka se ka baaraw kunbɛn o de kɛra so ye Mali minisiri ɲɛma Mali ni jago kɛbaw sɔrɔ bosonbaw an ka jamana kɔnɔ ka taa se dɔnɲɛnakaw ma baaraw kan ka kɛ kɛcogo jumɛn de la fo ka taa se gɛlɛya in ale ka se ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na o kɛra faraɲɔgɔnba ye Mali minisiri ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga a ye kuma min fɔ o ko senfɛ an ka lamɛn douane ani opérateur économique u bɛna ɲɔgɔn da lajɛ u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di parce que i y'a mɛn jamana gouvernement a bɛ a ka sɔrɔdasiw sara a bɛ fonctionnaire sara a bɛ étudiant sara nin bɛɛ ka musaka caman kɛ a b'o wari sɔrɔ min baara fanba douane ni l'impôt de b'a kɛ douane fana a b'o minɛ jɔn fɛ opérateur économique fɛ donc u nana ka ɲɔgɔn da lajɛ sariya kura minnu taara ani kɔrɔlen minnu ma yɛlɛma u ka application kan ka kɛ cogo di pour que nafa ka sɔrɔ jamana fɛ ani opérateur économique fɛ u ka bɛn ko la pour que u ka se ka baara kɛ nɔgɔya la u ye embargo kɛ dɔrɔn o su bɛɛ a ye jaabi d'u ma an ka opérateur économique mobilisera tile dama dama kɔnɔ aw ye camion 500 ye a tɛmɛ camion 500 bɛ na ye a bɛ bɔ yɔrɔ min na an ye baara kɛ k'an ka source d'approvisionnement diversifié mais an ye décision min ta an tɛ sɔn tuguni an b'an ka approvisionnement diversifié an b'a fɔ an ka opérateur économique jamanaw bɛɛ y'an ka teriw de mais ni dɔw wulila k'a fɔ k'a bɛ juguya se Mali ma o b'a sɔrɔ solution b'an bolo ka ban jɔn de b'o labɛn ministre des transports ministre de l'économie et des finances la douane les impôts les services du ministère des transports olu de b'o labɛn ka Mali labɛn ka embargo in affronter a kɛra bi o a kɛra sini ni tun bɛ tali kɛ minisiri ɲɛma na a fɔra cogo min na an ka jamana basigi ni lafiya y'a kunba de ala k'an ka jamana ni k'a bila kolosuma basigi k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen
ambalana ka fo faranyoga bado barawu ulu buraka sigi senga nga jamana kona na kunungo mi kar ka fo Mali Burkina jamana kata se Niger jamana ma dunu bala yele bise ku tegade nyoma chokomina likta ko guruma ka fere bala letige wale jugu ke bawo ulu bise ka kele chokomina ka bo jamana nu sena we faranyoga inkumba de a kenekan mi anga Yoruba mbe ni asro e maintien de la paix o nyema ni asro batali ke colonel Suleiman Sangarila ale akko nyema e kuma me foye o fle école de maintien de la paix ti école wore école mun sinsine no ben ani kelenya kan Mali kono ani Afrique kono na bi anye jamana faranyoga kan Malion bala Nigerian bala Burkina be wore bala faranyoga ni kunti dore anga jatimine anga frontière mumbe na be faro ma ko lipta ko gourma konna gourma ni Mali abe Niger abe Burkina o yoroni na amba don kololo chamambe faranyoga ni kunti dore anga haklu falen fembe be soro hakli falen ni ngono wani haklu falna kanye abna ni haklu na nyuma abna ni miriya nyuma chugumna kololombe lipta ko konna na lipta ko gourma konna na kololo kaseka wuli chugumna kololo nti dore lipta ko konna na an reba don se san kele bin groupe do ben amba fama ko groupe terroriste do be lipta ko konna na AGS État islamique au Grand Sahara o AGS ne ateka here problème na se mroma donc oyo kololo bakuru ba yere donc ni mogo farla nyoko ngasa ko hakilo fale abe don chogo mena o État islamique ni chogo mena e damse ka karo olula lipta ko frontière yorodo o koro de ko jamana don chamambe o jamana do nga yiri wabse ka soro chogo mina o fene amino o laje ni kono na nyoko dala jadi kono na ningo batali ke colonel Suleiman Sangarila afara chogo mina jamana imbasigi ni lafia obisa batero sera feno ya kumbadi ala kanga jamana blo mene kono namborai ambalana ka fo sigafo ba mingeranga jamana konena no sigafo do afranya inkona ni wuliga jokera ni gata gafeu katolu de jamana tigima o kofe ministre tombanga jamana kuna no ka baranya sistema malikura ere a joli barauma ni asoro ministre ikasa maigae kunungo jamana ministre nyama no inyo kunungo kasega gafe nundoma a keneka ikasa maigae kuma mifo akose mfe angalame biye ni sodia doye parce que la sigiba minkera malien on nyonche bi akunche kuma fora anga gouvernement nyama fe premier ministre ka nyesi mogo munu yere ya barake ka bara sobemanke juma temene anga jamana nyama président Assimi Goïta aye ni wale kelenke ka nyesuma ka tasi blake kata mais bi be bolo tume fena munu sera ka ken munu tiam parce que a chamamba de tien ka foli kera uluye mais foli famba a kera malidenw yere malidenw kelen parce que au lieu de sonna ni haklima ka tugako ka barake asobelama ni ngania nyuma pour que assisi aka kɛ fɛn basigilen aka kɛ hakilina diro min bɛ Mali kurajo asisi kɔrɔ dɔrɔn de ye malidenw de sɔnna ma inshallah bi fɛn caman an tun bɛ ko makɔnɔ a kɛra bi baara ba bɛ kɔfɛ mais ni hakili bɛ dafara ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn fɛ donc o ye baara yɛrɛ tilennen ye ka ban sisan a kɛko ɲuman dɔrɔn de tora premier ministre ye gouvernement mɔgɔw fo mais olu an b'a fɔ dɔrɔn dalamaga de don parce que k'i fo i ka baara la o kɔni o ye fɛ mais an taara an ka maakɔrɔ minnu bɔ u ka sɛgɛlafiyɛbɔ la ka sɔn hakili ma ka matrafa ka baara kɛ n'a ye pour que ni rapport minnu dira bi u ka se ka malidenw hakilina bɛn malikura ko la k'a lajɛrɛ k'a kɛ gafe ye a bɛ se ka baara kɛ bi a bɛ se ka baara kɛ sini k'a kɛ sini kɛnɛ ningu betali ka ministre Ikasa Maigala aya fo cogo mina kuma inkolomaro che dore de jamana imbasigi na lafia bi faso de bele bolo bole mo no fe jamana imbasigi ala kanga jamana bolo mene kono namborai kulu mimbe ni asoro bele ko filmali ulu koni ya ire ka fo ni ala sonama ubina wuli ka jobba ke ka se ka boli bado sigi senga utna ke dore de ka fere bale letike Franjala fanga manyemau de manyabe su ma cogo mina malide bele ile ko beno keli kaka wuli ka nyere bina ka feng mende kama angu ire ka shira lame ambi mo wili le 25 février mo la malien be mo ki de malien mo be no ki o jamana ital le kadi mo be ko transition ga réussite le kadi donc wole bele no bele jale ma le 25 tout de l'Afrique là donc amita meeting bele ba la benendo fi mali bolo ka se ka anga fama ku soutenir transition yere ka ogun konnana amala dedi transition ala ka nya ga dama ami mi na ala fe transition konnana ala ka ke
Voilà, o y'an Fiji Mali jeunesse ka wele daga ka se bɛɛ lajɛlen ma. Ne tɔgɔ Sabiri Ibarisi Dakuye, ne ye Fiji Mali jeunesse président ye. Donc an kɔni an farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an y'a fɔ an ka déclaration tɛmɛnenw na le 25 février 2022 toute l'Afrique la an bɛ bɔ an dɔrɔn tɛ an n'an faw bɛ bɔ olu dɔrɔn tɛ an n'an baw bɛ bɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan. An kɔni y'a yira depuis transition daminɛna k'an bɛ transition soutenir fo ka taa transition in ban minnu bɛ ka jamana in dilan ko an k'a lajɛ an k'u dɛmɛ jamana in dilanni na sɛgɛn min kɛra ka tɛmɛ o sɛgɛn ɲɔgɔnna kana kɛ jamanadenw na bilen tɔ minnu ye jeunes ye baarako gɛlɛyalen don fɛn caman gɛlɛyalen don an tɛ ka min sɔrɔ mais alhamdulilayi an filɛ yɔrɔ min na ko bi jamana bɛ ka dilan sira min kan anw b'an ka lafiya n'an ka nafa de sɔrɔ donc o kama an bɛɛ ka bɔ hali bi an ye cɛsiri min yira transition na an ka dɔ fara a cɛsiri kan an ka ɲɔgɔn sɔrɔ toute l'Afrique la turu in ma bon ka se o ma maintenant aw sera yen turu in bɛ se ka bonya. ni nga bɛ tali kɛ Fiji Mali maaw ni tiɲɛlu kan ye u y'a fɔ cogo min na a kunba tɛ dɔ yɛrɛ jamana ɲɛta basigi lafiya bɛ se ka Mali sɔrɔ cogo min na o kumakan minnu bɛ sen na yarabi Ala ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na maaw bɛ ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko basigi bɛ ka kɛ yɔrɔ dɔw la o waati kelen kɔnɔ na jadiwala tigilamaw b'u sɔn fan dɔw fɛ dɔgɔ fɔrɔɲɛ in kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye ka dɔn k'a fɔ tugu yɔrɔ fanfɛlaw ye ka taa ndobugu yɔrɔw la ko jadiwala tigilamaw kɔni kɛlen bɛ ka kɛ bi kuma min na n'u wɔlɔ wulila yɔrɔ caman an ka lakanabaw fɛ u carilen don yɔrɔ dɔw la u kɔni ta kɛlen bɛ bi n'u ye maaw ye yɔrɔ u bɛ gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin olu ma dɔgɔ fɔrɔɲɛ in kɔnɔ na k'u ye maa caman dugu dɔw la ka se ka bugɔli ta ka ɲɛsin olu ma o kɔfɛ ka se ka wulikajɔw kɛ ka maaw ka mansinw ni maaw ka wotorow kɔni ka se k'olu minɛ ni k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni k'o sababu kɛ dusukasi min bɛ yen n'o b'u la bi wulikajɔ min talen bɛ ka ɲɛsin u ma bi an ka jamana lakanabaw fɛ a kɛlen bɛ bi u ni maa ma bɛn u maa colo-cololenw u bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma u bɔra k'olu kɛ dɔgɔ fɔrɔɲɛ in kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na i yaasa ka nin période d'a ma donso sinɛ ale b'an bolo nin waati na ka bɔ Betora an ɲininkali k'ale la n'o kɔfɛ kuma caman bɛ bi olu yɛrɛ ka hukumu kɔnɔ na an ye sinɛ ɲininka sinɛ b'an bolo nɛgɛ nin waati na e jɔn ye ne ye Sinɛ Danbɛlɛ ka bɔ Betora la. Sinɛ Danbɛlɛ nin waati laban ninnu na a yirala k'a fɔ ko jamana lakanabaw ye wulikajɔ ta mara caman kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ye ko aw yɛrɛ ka yɔrɔw la ko kunna sininko ka na kununko fɛ ko jadiwala tigilamaw ye maa dɔw minɛ k'u sɛbɛkɔrɔ bugɔ ka tila ka wotoro dɔw jeni a ko kɛra cogo di. U ye mɔgɔw minɛ ka mɔgɔw bugɔ NUT kura mɔgɔw b'a la NUT b'a la N6 b'a la BM b'a la u ye mɔgɔ kɔni caman bugɔ caman bɛ dɔgɔtɔrɔso la u m'u kɔni faamu u y'u bugɔ kosɛbɛ kunna sini sugu fana u ye wotoro minɛ ani masinw ndola yɔrɔ la ka wotoro ni masinw jeni dɔgɔɲilaw ka wotoro u y'a bɛɛ jeni u taara kuyen bamanan fana ka taa mɔgɔw minɛ u taara n'u ye kun min kama an kɔni t'a dɔn kɔni bɛɛ tiɲɛni na an ka dangɛrɛfɛla ninnu na komi fanga ye baara daminɛ an kɔni tɛ baara la an y'an sigi k'u filɛ anw ka baara ye min ye dɔrɔn minnu ye janfan kɛ an k'olu kana don an ka hukumu kɔnɔ an ka baara y'o dɔrɔn n'anw tɛ baara gɛrɛ la fɔlɔ. Sinɛ Danbɛlɛ marifatigi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya jadiwala tigilamaw olu ka se ka wulikajɔ kɛ ka nin kɛ mara kɔnɔ na aw minnu bɛ yen n'aw ye marifa ta k'a bɛ sigida lakana nin min ka kɛ ka aw to yen kuma aw ka marifa takun kɛra mun ye. Abilɛ nin kuma in diyara n ye e bɛ se ka ɲininkali kɛ anw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ lakana nin ma kɛ o yɔrɔ si la u y'a fɔ ko baara tɛ anw na maa fa kɔ anw ye mɔgɔ caman minɛ k'o bila yan a jugumanw b'a la a ɲumanw b'a la hali kunna sini an ye dɔw minɛ an y'u sɛgɛsɛgɛ u ye kuma minnu fɔ ala ko an ka tiɲɛ fɔ fila hakikaw don a ba fila a fa fila a yɛrɛ fila a ye kuma min fɔ fana a ye tiɲɛ fɔ anw kɔni ma foyi k'a la an y'a jatigikɛ wele ka na a nana kuma min b'an fɛ an y'a fɔ an ye k'a n'a jatigikɛ labila u taara. nin min bɛ ka taa ka ɲɛsin aw ma o yɔrɔ la ye munna an ma wulikajɔ kɛ ka se ka don dugu ninnu ni gɛlɛya cɛ. Abilɛ anw tɛ se ka don o ni gɛlɛya cɛ mɔgɔ min ko a tɛ fɛ olu k'u tɛ donsow fɛ u tɛ donsow ka ko fɛ donsow tɛ dɛ ninnu tɛ Mali sɔrɔsiw fɛ u tɛ Mali ka ko ɲɛnama si fɛ olu ka hakilila bɛ kungo kɔnɔ mɔgɔw de fɛ anw tɛ taa don olu tɔɔrɔ cɛ ko anw ma tila an ka tɔɔrɔ la an tɛ taa don maa si n'a ta cɛ u bɛ tɔɔrɔ minnu k'u cɔrɔ la an yɛrɛ b'an cɔrɔ an ta la. kunnafoniw carilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka mara kɔnɔ na bew ci yɔrɔw la ko a kɛlen bɛ ka wulikajɔ ta ko ka sira tigɛ mɔgɔw la o kɔfɛ ko bagan dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ ka minɛ donsow fɛ ka wale baganw cɛ k'ale dogo t'a la ko donsolakaw bɛ ka n'u minɛ ka tila ka taa bagan ninnu k'u sago ye o kuma jaabi ye mun ye. n'u y'o fɔ ne t'a fɔ tiɲɛ don n t'a fɔ tiɲɛ tɛ nka n b'a dɔn bɛɛ di bagan kɔnɔ hali ne y'a di ne ma ne b'a bɛɛ kantigɛ k'a ban parce que mɔgɔ mɔgɔ ye faso janfa o ye faso jugu de ne kɔni mɔgɔ tɛ mɔgɔ si ka nafolo la mɛ bɛɛ di bagan ne y'a di ne ma ne b'a bɛɛ kantigɛ parce que olu ye janfanciw de faso janfalaw don don laban min mugu bɛ ci bedisikaw la u sila bɛɛ de ka na mugu ci bedisikaw la u bɛ misiko minnu fɔ arabasu anw ye misi minnu minɛ anw y'u minɛ su désert malo minnu ma se ka kan misi ninnu nana o foro de kɔnɔ a ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ye mugu ci an ka mɔgɔ mugu ci olu boli la 4h30 misiw datugula yan ne yɛrɛ ye bugani ci Bamakɔ n ka mɔgɔ dɔw ma ye ka tila ka faama dɔw bipe 5h05 misi ninnu datugulen kɔfɛ n'u ko anw bɛ misiw cɛ an bɛ taa ben mun kan quoi u bɛ misiw diɲɛ dugutilan fɛ n'u bɛna misiw don malo yɔrɔ minnu ma kan olu de ye an bali k'an ka malo ka wa ka misiw ti diɲɛ la n'Ala sɔnna anw ne sigiɲɔgɔn ye anw ni ɲɔgɔn cɛ tɛ kilo fila bɔ tiɲɛnikɛlaw bɛna sie fɛ ka na mugu ci ne na an ye kelen o de ye n'a ka di mɛ n'e donna tiɲɛnikɛlaw fɛ an tɛ kelen ye hali bi su in na ne e donna BUT e bɛ tiɲɛnikɛlaw
sɔrɔ ye u bɛ na si ye ni dugu jɛra sɔgɔma joona u bɛ soli ka bɔ beutikaw bɛɛ b'a kalama u ka malo kun bɛ beuti u y'a ta ka bɔ ka taa n'a ye Ndomukuba la an b'a kalama a kun bɛ misiri kɔnɔ de anw tɛ foyi k'an kun fɛ jamana misitigiw de ye anw janfa ka taa kungo kɔnɔ mɔgɔw fɛ anw ye dugutigi dɔ minɛ yan a bi a kumakan yɛrɛ selen bɛ ne yɛrɛ sinɛ kunna a dugutigi ko dugu 200 ni dugu 60 de ye bɛnkan ta Ndomukuba la ale yɛrɛ dugutigi ba la dugu 200 ani dugu 66 salo a ko a da ye surule ka taa fo Farabugu fala kɔfɛ a bɛɛ de jatigila nana kɛ Ndomukuba ye fɔlɔ kɔfɛ u sɔrɔla ka tilan ka dɔ sigi Mɔlɔdo ka dɔ sigi an fɛ mais a bɛɛ ju de ye Ndomukuba ye olu de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka bɛɛ ka sɔn kungo kɔnɔ mɔgɔw ta la parce que hali Mali fanga tɛ s'u la donc ni anw ko an tɛ sɔn o la ni faamaw ye hakilima ye u man kan k'anw kɛlɛ dɛ u kan ka ninnu de kɛlɛ parce que ninnu de ye faso janfalaw ye anw de ko a ti kɛ u k'o yɔrɔ in filɛ ban anw ko a ti kɛ dɛ anw ka kɛlɛ yɔrɔ dɔ ye a kɔrɔ de ye nin wa anw tɛ faso janfa ni sɔrɔsiw y'u ka baara kɛ olu ka baara don ka d'an ye an b'u fo hali bi an bɛ dugawu k'u ɲɛ Mali Ala k'a suma ni mɔgɔ min ko a tɛ suma Ala k'a suma o su kan sɔrɔsiw bɛ baara la a ka fɔ ko Mali tenitigiw ye nin baara in kɛ a ka d'anw ye dɛ anw b'a dɔn k'a fɔ cɛw bɛ Mali la dɛ janfa de tun bɛ Mali la n'o tɛ walahi fo ka dugukolo mereke cɛw t'i ban Mali tenitigiw la cɛw bɛ yen minnu maa kelen bɛ se ka maa 100 jɔyɔrɔ ta o bɛ yen o t'i ban Mali kɔnɔ mais Mali kun ɲaamilen don mais alhamdulillah sira yela Mali la an n'u bɛ na ɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna yani beutikaw k'a fɔ a don ta a bɔ ta u kana an ka sigi ka fɔ sababu jumɛn y'an don ɲɔgɔn na yɔrɔ yɔrɔ u diya k'an wele ko ɲɔnɔ donso u ni dugu minnu ma bɛn mun y'u bɔli ka bɛn u k'an wele fanga fɛ an kɛlɛla kun jumɛn mun bɛɛ k'i ta fɔ n'an kɔla ka bɛn kun min kama a bɛɛ fɔ aw bɛ faso jugu anw ko an tɛ faso jugu an bɛ se ka bɛn jugu an tɛna diɲɛ n'o ye an ka faso tɛ tiɲɛ maa lankolon si fɛ ni Ala sɔnna ni ba tali ka donso sinena jamana in basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ ka Mali kɔni ka segin a minɛnkɔrɔ kɔnɛ na yarabi Ala k'o se k'an ka jamana ye n'an bɔra ye an balana k'a fɔ dɔgɔfirikaw olu bilama o kɔni kɛlen bɛ ka dɔn k'a fɔ nisɔndiyakoba ye bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ waati dɔw tɛmɛna dɔgɔfiri marabolo kɔnɛ na olu tun bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kan ka kumakan caman fɔ k'a jira k'a fɔ ko fanga min b'an ka jamana kunna n'a ma ɲɛ k'a fɔ surasiw don waati kɔnɔ ka tila ka yɔrɔw minɛ k'o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye u ɲɛkɔrɔ ni wele kun dara k'a fɔ ko gɛlɛya b'u kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ ka taa banni ma ka tila ka nisɔndiya kumaw fɔ dɔgɔfiri marabolo kɔnɛ na Mali jamanatigi min bɛ jamana kunna bi n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'a ye tɔma 2 k'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na dɔgɔfirancɛ tɛmɛnen in na o tɔma 2 kelen kunnafoni na ko bɛ bɔ kan 21 na kelen dɔ o bɛ bɔ Sɔlakura Kawtura la donso ɲɛma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Misi Kulubali la ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na ka bɔ dɔgɔfiri Kawtura la an ɲininkali ta ni ka ɲɛ salen ma e yɛrɛ jɔn ye ne ye Misi Kulubali bɛ Kawtura la yan ne ye Dobe ɲɛmaa ye dɔgɔfiri Misi Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ ko ntɛnɛn tɛmɛnen in na ko a ye jamana kuntigi min bɛ an ka jamana kunna bi colonel Assimi Goïta ko a tɔgɔ dara aw fɛ a ko kɛra cogo di o nana ne ɲininka k'u b'a fɛ k'i Assimi tɔɔda denbaw ko e la bi ɲɛ wa a tigi ɲɛ ne ko k'a bi ɲɛ kosɛbɛ n k'o ka ɲi yɛrɛ de n k'o k'a tɔɔda o y'a tɔɔda a kɛra ɲɛnajɛba ye Kawtura la yan denba tɔgɔ ye Bakayi Kulubali Kawtura la nin kɛlen e min ye donsow ka ɲɛmaa ye nɔ nin kɛlen a ye aw bila hukumu jumɛn kɔnɔna na a diyara an ɲɛ de Assimi yɛrɛ de ko ka d'an ɲɛ an y'a tɔɔda ka da o de kan a ke baara taabolo diyara an ɲɛ o de y'a to an y'a tɔɔda a ni sɔrɔsiw kun tɛ ka ɲɔgɔn faamuya bi bi na ɲɔgɔnfɔnbaliya b'a ni sɔrɔsilakaw cɛ wa an ni sɔrɔsilakaw baara in bɛ cogo min na an kɔni ko sɔrɔsiw dama tɛ se baara in ba n'u ne donsow tɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ne donsow ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ba ninnu don yɔrɔ donsow de y'o dɔn u bɔ yɔrɔ donsow de y'o dɔn ɔ sɔrɔsiw ta ye an bɛ sira jɛ minɛ ka taa na abiyo tɛ sɔrɔsiw tɛ se k'i fɛn in ban Abdulayi ko sɔrɔsiw ne donsow de fara ɲɔgɔn kan k'i baara kɛ an bɛ don min ko bi yalima sɔrɔsiw ni aw donsow a bɛ ka fara ɲɔgɔn kɛ walima baara minnu bɛ sen na bi sɔrɔsiw dama de bɛ la ka baara in waleya sɔrɔsiw de bɛ ka baara kɛ o m'anw wele ban dɛ o baara kɔni nka anw yɛrɛ hakilila ye mun kɔni ye ne donsow bɛ fara u kan baara in a tigi ban anw de y'u daga yɔrɔ dɔ t'u kɔnɔ anw de y'u ta fan dɔ anw de y'u ta yɔrɔ dɔ fo anw de k'i fara u kan k'u dɛmɛ baara in na n'o tɛ olu tɛ se k'a ban aw bɛ Sɔlakura Kawtura la Kawtura dugu ni Farabugu cɛ tɛ foyi ye kabini 2020 octobre kalo la sira tigɛlen tun bɛ aw ni Farabugu cɛ sira min tigɛlen tun bɛ yalima Farabugu labilala bi ni maa bɛ se ka don sira in fɛ wa a mɛ labila bi a mɛ labila sini ale ki surunya maa ma ko a labila la tigi ma tiɲɛ fɔ a mɛ labila Fɔlɔkaw tɛ se ka na yan anw tɛ se ka taa Farabugu n'a libéré Fɔlɔkaw bɛ na yan anw bɛ taa Farabugu a mɛ libéré bi a mɛ libéré sini balo kɔni taara yen nka Farabugu sira mɛ labila dɛ a mɛ labila fiyewu maa ninnu u bɛ t'u kɔnɔ u bɛ sira da maaw ye n'i ko i bɛ taa u bɛ sira da ye min bɛ se yɔrɔ min na u bɛ mugu tigɛ tile mango don alu taara an ka bosoden cɛ 2 ye an bɛ se k'u kibaru sɔrɔ ba dɔw ko sɔrɔsiw sɛnɛma bɛ baara la kosɛbɛ kosɛbɛ yalima o baara o selen don aw fɛ yen wa sɔrɔsiw sera an fɛ o bɛ baara la yɛrɛ mun bɛ kɛ an tɔgɔ fɔ nka mun kɛra an b'o fɔ sɔrɔsiw b'u ko baara la n'an yɛrɛ ko jate kɔnɔ ne sɔrɔsiw bɛna donsow fara o kan baara in a t'i ɲɛnabɔ kosɛbɛ sɔrɔsiw ye dunanw ye olu tɛ t'u kɔnɔ nɛ t'u bɔsira dɔn donsow de b'o dɔn fo donsow de bɛ fara u kan n'o bɛ baara yɛrɛ la k'a d'an ye yɛrɛ de u bɛ baara cogo ka ɲi ni ko bɛ tali kɛ dɔgɔfiri donsoba la kuma kɔnɔmɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ bi nisɔndiya min b'u la bi
suraselakaw ka bolo ka se k'o dantigɛli kɛ o kɔfɛ gɛlɛya minnu fana b'u ka se k'o piratigɛw de a fɔra cogo min na an ka jamana basigi na lafiya yarabi ala k'o sabati o hokumu kelen kɔnɔ na hali bi Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko tarata don jamana lakanabaaw n'o ye Mali suraselakaw ni irisilakaw ye u caman baden de kɔni taara kɛrɛnkɛrɛnnena Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye Gomakura ye ko i k'a dɔn k'u taara mugujugu dɔ wulila ye o mugujugu kɔni k'a wulili k'a ma dogo maa si kelen na Kurumarina lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na nin kɛra nisɔndiyakoba ye Kurumarikaw fɛ yen kunungo yɛrɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min ko bi min ye surasilakaw ye Mali taw ni Irisi surasilakaw u kɛlen bɛ ka su ala bilama a n'a laminiw Kurumarikaw ni minɛni b'u fɛ bi yaasa ka nin bɛɛ lajɛlen piratigɛ d'a ma u ye tali min kɛ tarata don a kɛra nisɔndiyakoba ye Morikɛ Kulubali nin waati na ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na e ye jɔn ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Morikɛ Kulubali ka bɔ Dɔgɔfiri. Morikɛ Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ tarata ko an ka jamana lakanabaaw furula Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnena Mali lakanabaaw ni lakanabaa minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Irisilakaw ye ka taa Gomakura kɔfɛla yɛrɛw la ko bɔmu dɔ bɛ yen k'u taara o wuli k'a mankan ma dogo maa si la a ko kɛra cogo di. Abulaye Kulubali n b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka wulikajɔ ani ka cɛsiri la ani ka faso kanu na tarata sɔgɔmada fɛ 7h waatiw la anw bɛ balako la waati min na bɔmu wuli k'an bɔra kungo kɔnɔ Dɔgɔfiri bɛɛ maa ma sara mɔgɔ la i bɛ ala kala kan ko bɔmu atomiki de cira Dɔgɔfiri kungo kɔnɔna la ka taa Gomakura kɔfɛla ninnu fɛ a mankan kɔni Dɔgɔfiri bɛɛ maa ma dugu ma la an b'o la a ma tɛmɛ sanganin kan ka se tile 11h ninnu waatiw ma an ɲɛ b'a la an ka jamana fintigilakaw olu ni Irisilakaw u ɲaamin bɛ ɲɔgɔn na Irisi de ka ca wa Mali surasi de ka ca wa maa si t'a hakɛ dɔn u nana ka na Dɔgɔfiri cɛci ka tɛmɛ an ka gitɔrɔn kelen fɛ yen k'u kun da Gomakura kan jaa minnu ye minnu wuli kungo kɔnɔ olu fana ye an ka armée ko ekumu bay olu fana ni Irisiw bɛ ɲɔgɔn fɛ donc u nana ka na ɲɔgɔn kunbɛn convention yɔrɔw la a ka nimisa wasa bay an bolo yan a y'an nisɔndiya kosɛbɛ Abulaye Kulubali ka se k'a f'i ɲɛna n'a kɛra dɔw kɔnɔ parce que waati jan tɛmɛnenw na anw kumana k'a jira k'a fɔ ko an ka fintigilakaw bɛ yen ko jamana minɛnen don ko bɛɛ kɛra n k'u tɛ ka fɛn kɛ a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ anw bɛ fanga juguya la fanga yɛrɛ de ye anw ye anw tɛ ka fanga juguya bi an ye fɛn min fana y'an ɲɛna a bɛ wajibi an ka bɔ k'o fɔ k'o fana foli kɛ u ɲɛ k'a jiru la hali bi u kɛra segu kɔ bɛɛ nin ne kɛ k'a daminɛ nin anw ye nin de ɲini kɛ kɔn bi ɲɛ siga foyi t'o la Abulaye ni nin kɔni taara ɲɛ n'u ma segin kɔfɛ fiyewu k'u kɔni nin kɔntine yɔrɔ min jɔrɔ bɛ anw la bi ka tɛmɛ yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ ka Dɔgɔfiri niveau la o ye Farabugu de ye anw ka hami tɛ foyi ye bi Farabugu ka se ka libéré hali bi Farabugu de minɛnen don koyi a ma libéré fɔlɔ dɛ an bɛ taamasiyɛn minnu kɔni y'an ɲɛna a bɛ ka hakiliw sigi a bɛ libéré sira kan nka a ma libéré fɔlɔ dɛ Farabugu ko libéré ni t'u ye Farabugu ye duguba de ye a sigin b'a damana mais Dɔgɔfiri commune dugu dɔ don hali bi jatigɛwale tigilamɔgɔ ninnu a kelen bilen bɛ tu in na maa tɛ ka bɔ Farabugu da fɛ hali bi Abulaye Kulubali n b'a f'i ɲɛna kuma minnu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye réseaux sociaux sanfɛ k'a fɔ Farabugu labilala an b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ o kana teliya ni kow ye quoi parce que anw minnu ye Farabugukaw ye ani Dɔgɔfirikaw ye a libérali kan ka bɔ anw de da kɔnɔ ka tɛmɛ maa wɛrɛ kan mɔgɔ tɛ se ka ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan olu t'a ci ko b'i kɔnɔ quoi a kan ka bɔ anw de da kɔnɔ k'a fɔ ko yɔrɔ libéré la n'a mɛn k'a fɔ ko Dɔgɔfiri libéré la o de ka di anw ye e yɛrɛ Abulaye Kulubali e fana ye Dɔgɔfirika den de ye n'a libéré la bi e de b'a fɔ fo ka fili fiyɛ a la e ka kunnafoni sira de jɛlen don ka tɛmɛ kunnafoni caman kan parce que e ye Dɔgɔfirika den de ye wa ni ko kɛra yɔrɔ yɔrɔ e b'a minnu bɛ ko yɛrɛ kɔnɔ e b'olu de wele n'olu ye min fɔ e b'o de lagale mais i b'a ye u bɛ teliya ko fɛ ko nin libéré k'a sɔrɔ ma libéré yɔrɔ libérali ka di anw ye ka tɛmɛ olu kan parce que anw de bɛ gɛlɛya kɔnɔ bon ne ka kumakan laban kɔni ye min ye Abulaye Kulubali anw ye fɛn min y'an ɲɛna n'o ye Irisiw ni Maliyɛnw ka force armée ye an bɛ min kɔni fɔ Amadu Kufa ɲɛ a n'a ka kɛlɛdenw u ka marifa bila u ka segin u kɔ u ka n'u ɲɔngiri Mali ɲɛ u ka yafa ɲini Mali fɛ n'o tɛ Maliyɛnw ka force armée bɛ ka labɛn min kɛ bi Abulaye Kulubali force si tɛ min bɛ se k'u kunbɛn bi m'o kɔni f'u ɲɛna n'u dara n ka kuma na u kana marifa bila k'u ɲɔngiri Mali faamaw ɲɛ an wuli cogo min na ka kɔni an ka segin o cogoya kelen la n'o tɛ n'u y'a continuer a bɛ k'u ma hali ni n'u y'a dɔn ye parce que labɛn min bɛ Maliyɛnw bolo bi anw ye fɛn min y'an ɲɛna anw b'o dɔn. I ka kuma la i ko k'a ye Irisilakaw ye aw y'u ye sawura jumɛn na. anw y'u ye sawura min na a bɛ maa jigi sigi a bɛ maa hakili sigi sabu ka d'a kan terroriste minnu fara u fɛ anw ka lamini ninnu na kɔfɛla ninnu na anw y'olu ka moto de y'u bolo Irisi yɛrɛ de yɛlɛma moto sanfɛ point b'a bolo embarrasse b'a bolo Irisi de ka ca wa Mali sɔrɔdasi de ka ca wa Irisiw ka moto anw ye moto min y'an ɲɛna a ka kɛ moto 30 Irisiw bɛ moto min sanfɛ k'a boli dɔw bɛ mobili kɔnɔ dɔw bɛ moto la Mali armée de ka ca wa Irisiw de ka ca wa o de y'a hakili sigi kosɛbɛ k'a ye tubabubilen yɛrɛ n b'a f'i ɲɛna o de bɛ moto sanfɛ kɛlɛ kɔnɔ tiɲɛna o y'an jigi sigi parce que terroriste de bɛ moto la n'a yɛrɛ k'u a sera k'u ka moto minɛna u la o y'an hakili sigi kosɛbɛ an bɛ Ala fo k'a barikada hali bi. Ni ka tali kɛ Morikɛ Kulubali kana ka bɔ Dɔgɔfiri a y'a fɔ cogo min na an bɛ deli ka nin fɔ ye k'a fɔ ko nin ka di ne ten e ka dɔn an tɛ se o de la walima nin ma di ne ten an tɛ to ye dɛ an ye nin fɔ ye ka kɔrɔ n'an ye kolo ci k'a fɔ k'a mago b'a la bi lakanabaaw de bɛ jamana kunna olu ka wulikajɔ kɛ ka lakana kɛ anw ye nin wele de da n'a ma ɲɛ ko a jaabira an bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma
nga femi make ka foko de kera e ka ro fora tanguna wale ma femi be no kera ka foko make o fora tanguna ma kurumare te dore bibi na bara mi be sinabi kurumare kerani na marabele ile konana ko ni suta babbe ame kla ka nyinu fali bubu lika domina ku timina jale be amba do be bara mina be yarabi ala ka kuntia farabu la blalila no te farabu ko ne amakana bla fulame dugo ke ala ka latige farabu kasega labla namborai amba lana ka fanga jamana manyema o olu ye wuli ka jabara ni ko sigi senga miye ma cholo le wi ma keme sababu nyango ko lu bra yele ko ni kasegu deme seba fura bina duma ubise ka ta fura ka fula to mina jamana ko na ya sago pratique dama ministre mbaga jamana ko no ka bara nyesembe kene akoma ni asoro e jomena tusangare ale bo nyefanye anga lame le ka quartier mundi sisa fura ke li quartier sharia do de be jamana ko ni jamana e sharia en place ka munun te amo konnala se foi te muni e katu frake dɔgɔtɔrɔso la munun jogina kɛlɛ senfɛ jamana ye nin fɛn in bila sen kan yase ka olu ka furakɛli ta fu mɔgɔ minnu bɛ don kɔnɔna la hakɛ de b'a la dan bɛ a la fɛnɛ donc a bɛ n'a fɔ sisan an ye carte di minnu ma san 3 kɔnɔna la u ka situation bɛ se ka yɛlɛma an bɛ ala de deli o la ka bɔ nin situation na i ka si yɛrɛ kɔrɔ donc n'i sera i yɛrɛ kɔrɔ i tɔgɔ bɛ bɔ nin na i bɛ se ka taa don amo la walima ramiw bɛ sira la ka na jamana kɔnɔden bɛɛ b'o la o ye ka bɛɛ de furakɛ ka mɔgɔw sugandi ka ɲɛ k'u tɔgɔ sɛbɛ anam kɔnɔna la kun jumɛn de don yaasa nin fɛn in bɛ se ka mɛn sen na barisa komi fu de don ni fu de don nanbara bɛ sɔn ka ye a ko la mɔgɔ dɔw bɛ na wari b'u bolo u bɛ kalo sara ta fɛn bɛɛ b'u bolo nka fu de ka di mɔgɔ caman ye u bɛna na kariti ɲini yan ka t'u yɛrɛ furakɛ n y'a fɔ mun ɲɔgɔn min ka kɛ an b'o la kuwa n'o nana kɛ nin na dɔrɔn o ma nɔgɔ yaasa nin ko in bɛɛ mɛn sen na o de y'a to kariti dira mun ma an y'a f'u ɲɛna mɔgɔ si kana mɔgɔ si nɛgɛn ka di ka kariti minɛ jamana ye fɛn min bila sen kan jamana kɔnɔden kelen kelen bɛɛ ka furakɛli bɛɛ sariya dɔ kɔnɔna la donc bɛɛ ka t'i ta fan ka t'i ka furakɛli kɛ yen o de bɛ nin ko mɛn sen na. ne tun ye ministre Jɔminɛtu Sangare a fɔra cogo min na bara min be ni y'a sɔrɔ n'o bɛna sigi sen kan yarabi ala ka kɛ nafasɔrɔ sirada ye a bara a bɛ ka fɔ cogo min na ala k'a bila o minɛ kɔnɔ na kɛrɛfɛden o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na cogo min na n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ mouvement dɔ bɛ yen olu ka baara tɛ dɔ ye ko ka bɛn ɲɔgɔnya ka se k'o sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ na olu jabala ye kɔrɔfɛla in kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ kɔrɔ ni tile bɛ an bɛɛ de ye kelen bɛn ɲɔgɔnya bɛ se ka sabati cogo min na kulu yɛrɛ ɲɛma o ye chèque ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. an nana yan an ka coordination tɔgɔ coordination kelesu mɔgɔ de don mun de bɛ bɛn ɲini mɔgɔ caman ɲɔgɔn cɛ an ka baara tɛ foyi ye n'a ma kɛ bɛn ye ka bɛn sɛbɛti an ka jamana la parce que an ka jamana mɔgɔ bɛɛ sɛgɛnnen don mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn mun de bɛ Mali kɔnɔ mais mɔgɔ si tɛ se ka bɔ extérieur la ka na bɛn sɛbɛti an ka yɔrɔ la an yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ sɛbɛti bɛ se ka na an yɛrɛ de ɲɔgɔn cɛ donc o de an ka objectif ye an y'a qu'on appelle an ka coordination fɛngɛ o de kan an kɔni sisan de fait que an y'an ka coordination fɛngɛ déjà an bɛna solution bɛɛ qu'on appelle utiliser pour que bien kana anga yorola ambina qu'on appelle parce que on va faire coordination que rencontre ba congrès ba qui est Tombouctou octobre 2022 donc na congrès ne kara inshallah ben bina anga yorola parce que ambe des ambassadeurs de pays ambe des techniciens de pays donc inshallah ambe be munyini abe soro anga coordination de qu'on appelle de anga coordination de bina ke sababu pour que bien kana anga jamana bala quoi malila ni tu échec kaye aya foto mina kulu min sigile fila senga na kunte dore de malidenya o be se ka sabati ko mina bala yele be nyon soro jurkuma kelena malidenya de la anga jamana basigi na lafiya mali nkonena yarabi ala ko sabati namborai ambala na ka fo mi medne kura sugu ye sugu min be na be wele ko fura sugu o sigiba ko ne yire ka fo wuli ka jodo bala ka takanye suma be jamana nyima ko wuli ka joke akola no te utuna jena to ko shikelena kunungo ayira ka fo ko mi e ka fo mado wire ka fo la ko sengola do de be na be wele ko lamini kulubali ko de ko ntalime ka ta nida oluka sugu ka no e fura sugu ye ka yira ka fo ka ferila lema kunungo ko atuen la kana ba do black na sugu ina o ko ni gira so jama ferenda kuma fe ka bo watimina la kana ba nunu ko ni ayira ka fo kulu kala ka segi nga o mikera manga to na wili sugu ko na wire dama kala ka nyon famia kulu mi be no e sena mali ko de ko ni gira so ni ka sega manga ka sega dalasa sugu yera nyema no e fura sugu ye Salimata Keita ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Mi y'an kisi shetani ma sɔgɔma o ye Abulayi Sise n'o ye Sena Mali parce que gendarme cɛ 2 ani u ka mɔgɔ dɔw taara sɔgɔma an t'an ni fɛ tuguni an t'an ni fɛ an b'a ja an ka sugu la ka tɛmɛ an ni kan ne ye gendarme 2 ye anw dan ani civil 2 min nana o ye Ala ni Abulayi Sise a ka bonya kɔnɔna n'o ye Sena Mali n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an t'an ni fɛ an ka
ka sugu anti mɔgɔ ka foro la an tɛ mɔgɔ ka terrain na an de bi duru ni mugan bɔ k'an ka yɔrɔ tigɛ an y'a tigɛ kulu la ka tila k'an ka kabaw ci an ka kaba ni ci waati la an ka muso 3 sa de y'a kɛ muso 3 bɛɛ sara ni min filɛ ne kɔfɛ nin ye dɔ bolofɛn feere sa y'a kin don min na dugujɛ a sara an ka kulu baara waati ani sa y'an ka denmisɛnnin minnu kin n'olu sara o t'a la donc olu su donna yɔrɔ min kama k'a fɔ ko o bɛ minɛ an na an fana bɛ sa ye de an bɛ sa o yɔrɔ la Asimi Goita n'a ka mɔgɔ ne kɔni ne wele bila fɔlɔ k'a fɔ a ni Sogala Mayiga ye n k'a ka wuli a ka don mairie kɔnɔ a ka don mairie kɔnɔ parce que zon bɛ halisa zon bɛ k'a nɔ tiɲɛ halisa zon bɛ k'a nɔ tiɲɛ komi an ko k'an t'a ni fɛ donc Lamini Kulubali bi a ye mɔgɔ fagala 2 de bila bi ka taa mɔgɔ fagala mɔgɔ 4 n'o ye civil 2 ni gendarme 2 ye comme olu nana an fagali kama bi an ye bita to ye Ala ni Senamu barika la mais halisa an bɛ wele da kɛ ka taa an ka président ma n'o ye Asimi Goita ye an bɛ wele da kɛ ka taa parce que fɛn min bɛ bi an ka jugu bi ka tɛmɛ CEDEAO kan an ka jugu bi ka tɛmɛ Macron n'a ka jama kan an bɛ cogo min na bi an yɛrɛ an tɛ jamana ɲalen fɛ bi an b'an ka sugu de fɛ n'a b'a fɛ jamana ka ɲa a ka sugudenw ka sugu t'u bolo n'a t'a fɛ jamana ka ɲa a ka d'a ye cogo min na an bɛ jamana k'o cogo ye dɛ. Ni ko bɛ tali ka Salimata Keita la o kɔfɛ sugu ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan kulu n'o ye Sina Mali ye o ɲɛma Ablaye Cisse ale yɛrɛ min kɛra sababu ka mankan da la sa baara in kɛra cogo jumɛn de la ale b'a ɲɛfɔ maaw ye an ka lamɛn. CEDEAO b'an kɔ mɔgɔ minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ u dɔw fana b'an kɔ tuguni an minnu bɔra tuguni n'an bɛ ka transition fana soutenir tuguni juguw fana bɛ anw de kɔ tuguni an t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min an bɛ taa ja yɔrɔ min vraiment an tɔɔrɔ la an bɛ bali mun na an ka musokɔrɔbaw Sugunikura yɛrɛ ka dugumala bɛɛ bila ka taa fɔ kulujuda la a bɛ san 40 bɔ u bɛ kulu in u b'a tigɛ de dɔɔni u bɛ k'u sigiyɔrɔ ɲini f'u nana sigiyɔrɔ sɔrɔ an bɛ bali mun na mairie mɔgɔw nan'o yɔrɔ ta k'o feere mɔgɔ dɔ ma a mɔgɔ yɛrɛ an ma deli k'a yɛrɛ ko Lamini Kulubali an y'a tɔgɔ ye dossier de la an ma deli k'a ɲɛ yɛrɛ la n'a ta de don a ka n'i jɔ kɛnɛ kan k'a fɔ k'ale ta de don an y'a daminɛ tribunal de commerce la fɔlɔ ka na commune 2 la ka taa cour d'appel la ka taa cour suprême na an bɛ bali mun na an bɛ cour suprême na f'u ko a ye dossier dɔw ta ka taa n'o ye tribunal administratif la ko ka taa an ka dossier dɔw annulé a k'o dossier ta ka na n'a ye commune 2 tribunal la tuguni k'a sɔrɔ cour suprême dossier bɛ yen bi a yɛrɛ ka avocat ye écrit dɔ kɛ ka taa n'a ye an ka avocat fana ka kan ka écrit kɛ ka taa n'a ye o taara mun nkalon tigɛ k'a fɔ non an ka mɔgɔ minnu bɛ yen o tɛ foyi sara k'a sɔrɔ hali bi an sigiyɔrɔ in na bi salentigiw taara salen wari minɛ yan nɔ ka t'o kɛ commune 2 fana k'a ka jaabi dɔw bɔ ka d'u ma k'a fɔ non ko cɛ ka taa ninnu lawuli tile 8 kɔnɔna na o don ko cɛ na ni papier ko tile 8 b'u bolo ko ka yɔrɔ bila an ka dossier dalen do cour suprême na an ka avocat fana labana k'a yira k'a fɔ o tɛ se ka wuli a y'o fana adressé commune 2 la bi an bɛ bali mun na ko gendarmekɛ cɛ 2 ani civil mɔgɔ 2 b'u ɲɛ ka na munumunu yɔrɔ la ne bɛna autoritéw ɲininka bi ani min maliden bɛ ɲininka est ce que an bɛ waati min na bi est ce que a ma se n'a malikura ko in n'a sɔrɔ tiɲɛ de don a ma se nin tiɲɛnikɛla ninnu an k'u minɛ ka bɔ an senkɔrɔ a ma se a la juge min bɛ ka ninnu dɛmɛ o man kan ka ɲini k'u dɔn wa sugu kɔnɔna a sɛbɛnnen b'a la ko sugu marché Médine e bɛ se k'o ta k'o feere mɔgɔ kelen ma cogo di wa ka droit d'o kelen ma k'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ a bɛ maa 100 bɔ wa place min don fana ninnu de y'a kulu tigɛ n'a y'a sɔrɔ ko yɛrɛ ko dɔ ka yɔrɔ de don dɔ ka terrain de don an b'a fɔ non même ni mɔgɔ 1000 don u ka kan k'a céder mais sugu de don wa u bɛ ka salen sara ya 40 ans wa olu yɛrɛ de y'a kulu fana gabakuruw bɔ ɲɔgɔn na k'a saw faga k'a bunteninw faga k'a ɲaman cɛ ka sɔrɔ k'u sigi a la u bɛ k'u ka salen fana sara u bɛ k'u ka droit sara don o don dɔrɔmɛ 20 kalo la o ye joli ye mais est ce que waati ma se autoritéw ka kuma wa n bɛ fɛ ka message min ci u ma dɔrɔn fɛn o fɛn min bɛ sugu concerné o k'a yira justice la u k'u sen bɔ a la fɔlɔ document bɛ sen na ni document ninnu banna don min ta ye min ye o bɛ yir'i la an mago b'o la parce que anw tɛ se ka kɛ k'olu bɛ ka an dɛmɛ ko titres bɛ ka kɛ mais mɔgɔw bɛ ka na sugu suman don o don k'o ta ka k'u ta ye maintenant fɛntigi ka kɛ fɛn ye fantan ka taa sa cɛncɛn kan ou bien ka taa sa ji kan an tɛ se ka jɛn n'a ye. Ni tun ye Ablaye Cisse kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ ka na se ma ka fisa wuli ka bɔ nka ye bamada la tɛnɛni kelen ye n'i ko k'i kɔni b'o da kɔnɔna na i b'a dɔn kara kɔni o bɛ sɔn ka taa o sen fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛn ko la Ala k'a ko bila bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye jamana bɛ to ka du minnu n'i y'a sɔrɔ ni k'olu jɔ k'a bɛ di fantanw ma kɔsa ɲinɛ minnu tilanna n'olu tile dira jamanatigi fɛ a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ min ye ka dɔn k'a fɔ logement social minnu bɛ yen n'a dira n'u 2000 ni kɔmi n'i y'a sɔrɔ n'olu dira k'a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ min y'a ko ɲɛmaa ye Fuseni Mariku ale b'a ɲɛfɔ an ye baara ninnu bɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn.
donc a ɲini an balima ba fila ani 208 an'u ka denbaya n'u limana bɛɲɛna u k'u muɲu dɔɔni ni ministre tilara a ye baara mun fɔ la lisi sanuman bɛ tila ka bila mɔgɔw ka disposition na pour que bɛɛ kelen kelen bɛ se k'i ka baara tɔ kɛ ka yɛlɛma i ka sokɔnɔna la cogoya min na parce que kɛra cogo o cogo fɛn ba fila n'i y'o ta ba 13 cɛma donc ba 11 tɔ olu nisɔngoyabagatɔ u bɛ se ka kuma caman fɔ an bɛ mun ɲini olu fɛ dɔrɔn olu ka muɲu dɔɔni ni ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ donc o kɔnɔna la an bɛ mun ɲini gouvernement fɛ donc u ka baara la teliya dɔɔni pour que mɔgɔw ka nisɔndiya u bɛ continuer o fɛ cogoya min na parce que bi sonibaga ka ca ni hakili b'a la san 2015 kɔnɔna la jamana magabaaraw yɛrɛ tun y'a ɲini k'a jateminɛ k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ yen minnu mago bɛ se ka se so ma o tun bɛ mɔgɔ 400 ɲɔgɔnna na bon ka bɔ o la ka na fɔ bi i b'a sɔrɔ a tɛmɛr'o kan ni caman ye donc o mɔgɔ ba caman de bɛ yen bi minnu mago bɛ so la parce que o mago bɛ so la ka d'a kan an ka jamana kɔnɔ bi dugukoloko dakɛɲɛnenba tɛ an ka jamana kɔnɔ bi luwanseko dakɛɲɛnenba tɛ donc mais logements sociaux ninnu filɛ nin ni ala y'i garisigɛ la a ka ca ala fɛ o kuma caman ni o fangaso taga ninnu e bɔra o la donc an b'a ɲini u fɛ u ka nin baara la teliya pour que o maa ba 2 ani 218 an'u ka denbayaw bɛ se ka baara kɛ cogoya bɛɛ la ka papier kow ɲɛnabɔ ka yɛlɛma u ka sokɔnɔna la donc an bɛ segin ka jamana marabagaw fo k'a daminɛ président de la transition le colonel Assimi Goïta gouvernement ka ɲɛmɔgɔ n'o o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ani gouvernement kɔnɔmɔgɔ bɛɛ ka se fɔ ministre minnu yɛrɛ ka baara bɛnnen don soko ma ni ani dugugoloko n'o ye professeur Kamina ye ani baarakɛyɔrɔ minnu ka ko bɛnnen don logements sociaux ma n'o ye office malien de l'habitat ye an b'a baarakɛla cɛ n'a muso bɛɛ fɔ ani commission minnu yɛrɛ ye baara kɛ commission kɔnɔna la cɛba ni musoba minnu bɛ yen minnu sɔnna su ani tile ka jamana kɔnɔdenw ka baara kɛ hali ni gɛlɛya tun b'a la donc an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u dɛmɛ hali bi u ye baara ɲuman minnu daminɛ pour que ka se ka jamana kɔnɔdenw nisɔndiya o baara kun bɛ se ka kɛ cogoya min na pour que an bɛ se ka dili wɛrɛ kuma fɔ cogoya min na. ni bɛ taa i ka Fuseni Marikuna a fɔra cogo min na an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ k'a dira karisa ma i mana kɛ cogo o cogo an b'a dɔn k'a fɔ a kuma bɛ caya bɛɛ lajɛlen tɛ jɛ ka fɛn kelen sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ fo de ka faamuya an ka sabali an ka jisuma kan koliji la hali ni ko ko maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la du n'o jɛra ka jɔ ɲɔgɔn fɛ dɔ n'a fɔ k'a kɛ cogo man ɲɛ dɔ kɛlen kɔfɛ k'a sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ minɛ o la k'a di dɔ yɛrɛ ma u ka jateminɛ kɛ o ye gɛlɛyaba ye dɛ ne yɛrɛ ta t'a la n ka maa ta t'a la nka an bɛ fɛn min fɔ a dilen dɔ ma ka tila ka fɔ k'u b'a minɛ k'a di dɔ ma a dɔ bɛ dɔ la a bɛ kɛ so ye ne ka gɛlɛya kɔni ka se k'a don jamana kɔnɔ na a bɛna di min ma n'o kɛra ɲi ye a minɛna min na o bɛ kɛ jugu ye an bɛ dugawu kɛ minnu m'a sɔrɔ olu k'a dɔn k'a ma latigɛ de u k'a sɔrɔ ne ni tɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ don masalaw tala ye min latigɛ u k'a bila u minɛ kɔnɔ na ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra yen gɛrɛntɛ sigilen an ka jamana kama ani sisan cɛ maa caman bɛ olu bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana kɔni k'a bɛna taa sira i bolo jɛlen de kan ko nin gɛrɛntɛ in a sigira an ka cogo min na don dɔ la k'a bɛ wuli o waati kelen kɔni dɔw bɛ kule la Siri Kulubali ale wulila ka bololabaarakɛla dɔw ni ka ɲininkali ta ka ɲɛsin olu ma olu ye sira minnu di o filɛ. ne bɛ taa yɛrɛ kɛ bon an ka baara ye borodeli de an tɛ fɛn wɛrɛ dɔn fana ni borodeli tɛ yan nin waati nin kɔni na cɛ yɔrɔ ka gɛlɛn an bolo dɔɔnin dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɔrɔ ka gɛlɛn an b'a muso ta kɛ an b'a cɛ ta kɛ awɔ n ye nafa sɔrɔ a la alhamdulilahi n ka nasɔgɔ sɔrɔ wa n ka denbaya ka musaka n b'o sɔrɔ n ka siso n b'o sara alhamdulilahi. ne bɛ kuran baara dege électricien n bɛ nin baara in na a mɛnna dɔɔnin alhamdulilahi baara in ka fisa an kɔni an b'an débrouiller a la an b'an dahirimɛw ɲini a la n'an musaka misɛnninw an bɛ ala tanu bon minnu sigilen don so n'u tɛ baara la n'u tɛ sɔn baara ma ne bɛ courage dɔ don u la dɔrɔn k'a f'u ye u ka wuli ka baara kɛ baara ma bɔ baara la bi bi in na mɔgɔ dahirimɛ bɛ ala de bolo i kan'i sigi ten k'a fɔ ko ni nin baara tɛ n tɛ baara wɛrɛ kɛ baara lankolon tɛ yen a bɛ fɔ ko mɔgɔ lankolon de bɛ yen donc ne b'a ɲini u fɛ u bɛɛ lajɛlen ka wuli ka dɔɔnin kɛ surtout jamana in bɛ cogo min na bi bi in na ka dogolen tɛ maa si la sigi tɛ mɔgɔ sɔn bɛɛ lajɛlen ka wuli ka dɔɔnin kɛ yɛrɛ an ye école kɛ donc o ma jan m'an bolo mais an yɛrɛ y'a ye yan'an ka sigi ten parce que n'i sigila ten mɔgɔw bɛna tɔgɔ wɛrɛ de fɔ i la i bɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye sigida la donc i ka wuli ka dɔ kɛ an y'o de ŋaniya siri an yɛrɛ ye sisan donc ka wuli ka nin ko ɲɛɲini. ne bɛ pinɔgɔli de kɛ Yirimajɔ dugukɔrɔ bon pinɔgɔli nafa yɛrɛ de tɛ ban ne quoi a nafa tɛ ban quoi parce que n'i tɛ baara la wala laban bɛ kɛ zone o de y'a to ne wulila ka baara kɛ bon ye ne kɔni b'a ɲɛfɔ n ɲɔgɔnnaw ye donc u ka ani vie tɛ quoi u ka baara de ɲɔgɔn tɛ quoi mɔgɔ bɛ ko o ko la yɛrɛ ta de ɲɔgɔn tɛ quoi ne kɔni b'o de fɔ n tɔw ye. ne bɛ sulen de kɛ porte dilan n bɛ château dilan n bɛ encadre caman dilan cɛ dekun bɛ bi dɛ marché yɛrɛ fansi de tɛ yen
jamana jɔ nɔ ka donc directement an bɛ dɛmɛ de kɛ sisan transition ka se ka soutenir donc Médina ka se ka jamana basigi tɛ yɔrɔ bɛɛ jɔlen don bon ne b'a fɔ ne ɲɔgɔnna caman b'a ye métier kɔni tɛ tulonkɛfɛn jamana nin kɔnɔ métier bɛ ɲɛtaga lase mɔgɔ caman ma avantage ba b'a la quoi wa kɔfilɛkɛ bolola baarakɛlaw la ka se k'an dɛmɛ degun b'an kan ka caman bɔ a la quoi. ni ko bɛ tali kɛ bolola baarakɛla dɔw ka sira la u y'a fɔ cogo min na ala k'an to tan maa min sigilen bɛ dugumanaso da la o t'a faamuya o la ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka jamana k'a bila basigi ni lafiya o minɛ kɔnɔ na n'an bɔra yen an balona k'a fɔ an ye taamato ta taama min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɔra n'a ye Bamakɔ da fɛ kabini i ka dɔn k'a fɔ araba tɛmɛnen in na o taama senfɛ ka na Buguni ka bɔ Buguni ni ka taa Kɔlɔnjɛba kɔfɛ ka tila ka n kun da Yanfoyila kan Yanfoyila kɔfɛ ka tila ka taa Kalana an tɛmɛna ka taa Bɛrɛmɔgɔla tuma min na n'an sera Bɛrɛmɔgɔlakaw fɛ yen an jɛɲɔgɔn n'i y'a sɔrɔ ye Daramani Asiribe ye an kanu b'a ba ka dugu bɛɛ lajɛlen bɔ n'i y'a sɔrɔ ni ka se ka na olu ka denbaya la ka n'an kunbɛn an ni Bɛrɛmɔgɔlakaw ye baro kɛ o kɛnɛ kan dugu kɔnɔna na min ka kɔrɔ n'i ka dɔn k'a fɔ dugu cɛkɔrɔba an taara foli bila ale la Siribe ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Sule Siribe ka bɔ Bɛrɛmɔgɔla min ka d'an ye Mali ja ni jamana nin jara an ka hɛrɛ b'a yɔrɔ an ye amrina dugukolo ko la Mali ko dɔ ka bɛɛ nɔgɔya an ye ala b'o kɛra sijan nin kɛnɛ ala ka da i ma ka fɛn da i ma ka ni min na nafa ala b'o kɛra a ye baara min radio so la ka radio so ni ka hɛrɛ ka ye ala b'o kɛra ala n'an fa n'an bɛɛ baraka dɔ ka Mali ka sabati ala b'o kɛra ɲɛmɔgɔ min y'a ɲɛ ka o ye ŋɛnɛ ɲuman kɛ wulila ka an dɛmɛ ka jamana dɔ suma ala b'o kɛra ka foli jala an ye a bɛnna an ma fɔlɔ ni y'o ye ka bi ye i n'a fɔ ko y'an ja an tɛ min tubabu bolo waati min na o ni bi kɛ kelen tɛ an tɛ bɔra sɛnɛ kɔ Yanfoyila baara kɛ kaba ka kɔse kaba kana kalan na an ye amrina dugukolo ko la Mali ko dɔ ka bɛɛ nɔgɔya an ye ala b'o kɛra sijan nin kɛnɛ ala ka da i ma. ni ko bɛ tali k'an ka cɛkɔrɔba la a fɔra cogo min na ko tiganikuru kumaba ti ban yarabi ala jamana in basigi na lafiya ala ka jamana in ni k'a bila o minɛ kɔnɔ an bɔra yen ka tila ka taa Bɛrɛmɔgɔlakaw ka dugutigi ka taa ale ka denbaya la o kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye k'an bonya k'an karama kosɛbɛ ka tila ka dugawu k'an ye ka se ka donbolow k'an ye dugutigi n'a ka kɔnsew ka taa se muso ɲɛmaw ma bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan seere minnu sɔrɔla dugutigi ka yɔrɔ la o filɛ. ne tɔgɔ Madu Siribe ka bɔ Kalana k'i kun la an de ka don a min bɛrɛ bɔ la dugu de vraiment a bɛnna ma a diyara an hakili ma ko fana de a sɔrɔ an denkɛ ne de Abulaye Kuluba an b'a kumakan mɛn a kuma kɛra an m'a ye an m'a lɔn mais mɔgɔninfin jɛla mɔgɔ ye ni kɛni adamaden bɛɛ jagoya ɲɛ t'a la an n'o ni kɛni ta ka sɔrɔ an yɛrɛ ɲɛ m'a lɔn k'a lɔn k'a fɔ a tɛ Kalana o kɛlɛ kɔ na an bɛ n ka Kalana yan nɔ an n'a ni kɛni bi tɛ dɛ kama to a kumakan fɛ k'a kuma ka jamana bɔ tura rɔ hali min bɛna nkalon ye k'o la nkalon la k'a wɛrɛ kuma latɛnɛ ma a kɛ kuma lakika de o hɔrɔnya de o min bɛna bɔ a fɔ ko kita nɔnin fɔ bon aw bɛɛ ɲɛɲini na kuma nin kɔnɔ hɛrɛ caman ala bila k'o d'a ma ala k'o ka ɲɛ. Sule Siribe dugutigi le ne tun t'a dɔn ne tɛ radio so bɛɛ lamɛnna yan Madu le ko an ma lɔn dɔn k'i tɛ radio sigidiya lamɛnna wa a b'a daminɛ Bɛrɛmɔgɔla dugutigi ma k'a conseil ka Bɛrɛmɔgɔla sigi fo ka sababu bɔra an denkɛ rɔ tɛ kuma cayala an na foli ye ni ka ye ko bɛ ne sigi an taama ɲɔgɔn ko gbanin kɔrɔ yan a bɛ wura ne hakili ma bi na mɔbili da i ma ɲina ka ba ka ɲɔ bɔrɔ ila kan an b'a bɛɛ mɛnna yan i bɛ wuli tɔ ye ka na an ni sɔrɔ yan o bonya bali ala ila kana jamana fitina ala an tanga ma ala an bɛɛ kɛlɛ ma ala hɛrɛ k'an ye ala nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ an n'a foli a bɛɛ lajɛlen an denkɛ ala sababu ɲuman fana d'a ma a sababu ɲuman wɛrɛ sa ma kɔ min ni tɛ kelen ni a to ala ka salamu alaikum. Fanda Jayite a y'a nali jala an ye ne ni kɔ jama bɛɛ ala ila kana a ɲuman sɛlɛ ala ɲuman segi ala jamana yɔrɔ suma ala hinɛ labaga bɛɛ la. ne tɔgɔ Baye Siribe ka bɔ Bɛrɛmɔgɔla Abulaye n'a nɔfɛ jama a n'ale jala an ye a yala ɲɛ fo k'a bolo fila tɛmɛ a rɔ an bɛɛ ala tando ka diɲala Kolɔnbi ayi ni Abulaye Kulubali an ni ye bi lafiya min an kan yan ayi ni Abulaye Kulubali tiɲɛ tiɲɛna cɛ la kuma ka di fo a fɔ ko n to ten ala y'a si da i ma ala y'a ta an segin nɔgɔya ala y'a jamana nɔgɔya ala y'a jamana kolo suma ala y'a suma fɛn kɛ ji suma re a jala an ɲɛ kosɛbɛ n t'a fɔli wuli ka da i ma. ne tɔgɔ Burama Siribe ka bɔ Bɛrɛmɔgɔla dugutigi dɔgɔ kelen bɛ ne fɔ k'an nɔ Abulaye Kulubali ye bi sababu dira ye dɛ denmisɛn min y'a re hakili min b'a la ala k'a ma ka fɔ mɔgɔ mina kɛ ɲɔgɔn tɛ ko la n'a kunna i si kɔnɔ wala ka di ye ka dɛmɛ ko bɛɛ lajɛlen kan ala k'a kunna i si rɔ Abulaye Kulubali wala an y'i kɛ nin ka sɔrɔ an min ye ne e yɛrɛ ka émission ma ban ne yɛrɛ ma ne radio ko bɛɛ lamɛnna yan k'an bɔ dibi rɔ pewu ka jamana bɔ dibi rɔ pewu o sababu radio so min hali sini an ka dugawu b'a ye ala ka radio nin taga ɲɛfɛ sirangosi siran i ye émission min kɛla vraiment i kɛra sababu ye hali kunnatigi tɛ s'a rɔ quoi donc a ye ne a ka mɔgɔ an bɛ foli k'a bɛɛ ye mais an bɛ an ka petit fo dɛ adamaden bɛ ɲini ala dali sababu ɲuman de la fitini i y'a kɛ hakili mɛn k'a hakili k'a ma fɔ ala b'a kala ala kɛ jamana yɔrɔ suma Bɛrɛmɔgɔla b'a fɔ ko n'i y'a fɔ Mali kɔnɔ bi ko Abulaye Kulubali sigilen yan mɔgɔ caman o si tɛ sɔn k'u sigilen an fɛ yan bi walayi mɔgɔ caman u b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ Abulaye walayi a ye ala ka kun i si rɔ dɛ e ka jamana nin bɔ dibi rɔ an tun tɛ fɛn fɛn kalama jana an y'a bɛn an bɔra bɛɛ kalama bi an ka foli bɛɛ dira ye Abulaye Kulubali ala k'i lakana ala kana jamana nin don janfa rɔ hakɛ dɔ bɛ ka sala Muhamadu.
kono monyuma masaye bonole di ko benadialo monyuma masaye bonole di ko benadialo Ablaye Coulibaly ini ya jama aya foli kari monyuma masa mogata bonala rode antuma loko ambe Ablaye Coulibaly yebi asababu kale andenkari alaka aya jeja ni kunyaye dugutiga dembala akira ni soja ko baye ka foli ni tanita ka nyesi bala yelema o kofe antara nyesumana ka ofe o yere kera buyani ala sunama kuna foni munu soro ado na takona ulu bala yelema na pratika di awma ka ofoni ka wale mando ka foli ta ka nyesi kalana na lamini bala yelema go bunyabi mande bunyama sigibi mande Draman asirbe kwa dugulama bala yele akara bunyani karama ka ofoni ka wale mando ayeni de fo bala yele ko kanu dibido kanu ngunu ko na ka fo ka bunya ka antanu ala ke kanu bada tu ambele yele ni yonje namborai amita jamana ko kana na jura te jakte mumbe bulo bi karamogo ase amta Burkina Faso Lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damimba ale muni surasi dɔw jɛna ka Roch Marc Christian Kabore ka fanga bin a sigira kunu Burkina fanga furancɛ fanga ɲɛmaya la Burkina Conseil constitutionnel fɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan ka kaleli mun kɛ a y'o kɛ kunu o sen fɛ a ko k'a bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa kiiri tigilamɔgɔw ka se ka baara kɛ jɛlenya la Burkina bɛ bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an ta Somali tarata tɛmɛlen su fɛ ka dugu jɛ araba la Somali faba n'o ye Mogadiscio ye marifacikan tun bɛ yen quartier ba fila kɔnɔ minnu bɛ wele ko Kada ani Dar Salam a bɛ fɔ jadisi kulu minnu ma ko Shebab o kulu y'a jira k'a fɔ k'olu de ka baara don u kɔni sera ka polisiso kelen fan bɛɛ tiɲɛ nga Somali finitigiw sera k'u gɛn ka bɔ Mogadiscio kɔnɔ o kɔfɛ an ta Bruxelles février kalo in tile 17 a n'a tile 18 n'o ye bini sini ye farafina kelenya tɔnba Union africaine ani farajɛla kelenya tɔnba Union européenne olu kan ka sigi ka fɔ dɔ kɛ farafina ani farajɛla bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min u ka kuma fanba bɛna tɛmɛ o de kan hakilina jigila ni sigi ka fɔ in bɛ labɛn san 3 o san 3 nga kabi san 2000 ani san 17 tɛmɛna coronavirus kama a tun ma se ka labɛn fɔlɔ an bɛ laban ka taa Faransi président Emmanuel Macron ani Sahel jamana ɲɛmɔgɔ dɔw ye sigi ka fɔ kɛ kunu Faransi Sahel jamana ɲɛmɔgɔ min tun bɛ u bɛ tali kɛ Chad Niger ani Mauritanie président la Barkanu surasiw bɛna baara kɛ cogo min Sahel jamanaw kɔnɔ u kumana o kan Faransi président Emmanuel Macron kan ka lase dɔ kɛ bi o sen fɛ ni Faransi surasiw bɛ to Mali kɔnɔ walima n'u tɛ to Mali kɔnɔ a bɛ n'o fɔ karamɔgɔ ase ni bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni la Julate jakte y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka an ka jamana ani jamana wɛrɛ wala ka basigi lafiya ko sabati diɲɛ jamanaw bala yɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛ sini aw ni siri kura bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna ma aw ni ne a k'an bɛn dɛnɛ